Misɛ ani maakɔrɔba a n'a nɔngɔndugu bɛɛ lajɛlen foli ani tanu ni waliɲumandɔn o bɛ taa ni ka o bɛɛ lajɛlen ka o sɛgɛrɛ kabakarajo mandi yɔrɔ n'a bɛ Nura FM ale ko fɔ 94 tɔmi murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɔda la ni maa min sera Wɔrɔda sugu la i bɛ kɔrɔnfɛn fan k'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ antenne jɛ min sanfɛ siga t'a la o de ye arajo Nura FM ye o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugu jɛra an bɛ masa in tanu ka a sɛbɛkɔrɔ barika da masa min ye bi yira anw na a tila ka ɲini masa in fɛ mun ye tile tiimɛ ko ɲuman a k'o di an n'an baden bɛɛ lajɛlen ma ala ka ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen ala k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye n'a ye masa in tanu sɔgɔmada n'a k'a sɛbɛkɔrɔ barika da an bɛ seli caman kɛ kiraw la kuntigi kan n'o de Muhamadu Rasulula ye kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin ale ma o bɔlen kɔfɛ an ka jɛnɛbɔ sababu n'o de y'an wolobakɔrɔ n'an wolofakɔrɔ ninnu ye an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ka a sɛbɛkɔrɔ ɲiniw fɛ ko ala ka an ɲɛ mɛn u la an jatigilakaw sa n'a bɛ Jalakɔrɔlakaw ko fɔ ka n'a bila mun ye Koɲumanilakaw la alimamilakaw bɛ fo dugutigilakaw bɛ fo musojɛkulu fara mun ye jeunesse kan yɛlɛmakɛ miiri baarakɛlaw kɔ fo ka n'a bila gendarmew na maa de bɛ nin sigida in fila kɔnɔna la ko o da bɛ kalakari an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen na ko aw bisimila a ka radio Mali sanfɛ n'o bɛ Nura FM ye 94 tɔmi murumuru duuru an bɛ segin a kan kura ye an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale Wɔrɔda la i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na dugu jago 20 ni nɛgɛ ɲɛ 10 n'o o tɛna gosira Nura FM sanfɛ jamukan min bɛ sigi an ko de ma ko don kibaru an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ n'olu ye journaliste sɛbɛnnikɛlaw ye olu bɛ fasiri minnu kɛ don kɔnɔna la an bɛna sigi ka a kumabɔ bamayɛlɛma aw ye bamanankan na k'o sababu kɛ kunnafoni ale de ye fɛn ye a bɛ maanifin k'i kɔnɔ fa tɛntɛntɛn ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ maa kunnafoni o ka fisa ni maa kunna sirili o siratigɛ la an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen na kura ye ko aw bisimila Nura gafe ale sanfɛ sɔgɔmada na sa ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi kumaso o kalifalen bɛ Mamadu Adama Mayiga la n'an bɛɛ lajɛlen kama ko gafu cɛman Kamadu Mɛmɛtu ka dakantigi ale kɛlen bɛ ka kumaso k'o kalifa nin waati na o bɔlen kɔfɛ sa mun ye nɛgɛ karafe ye o bɛ mun ye Gawusu Keyita Jata ale n'a ka cɛdenw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baba Adama Ture mɔdenkɛ n'o de Yusufu Sisogo ye nɛgɛ karafe o b'ale bolo fo ka taa fara mun ye Jibiri Jabate kan a fɛnɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la sɔgɔmada in na fɛsibugu la sa ka anw ye bɔlɔlɔ sanfɛ o kalifalen don mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden na n'o de Imamu Kamara mɔden Burama Tarawele Surakabugu info Bura suraka min ka den don siga t'a la mun ye fɛsibugu o b'ale bolo kuma bara maa fila don sɔgɔmada in na ne tɔgɔ Bubakari Tarawele kanubaw ko ma ko Beti ani n kɔrɔkɛ den n'o de Abu Safinɛ Jara ye an maa fila de bɛna kunnafoni ko o lase aw ma bi tiɲɛna n kɔrɔkɛ den kunkolo in tiɲɛna nin tigi a ye nin sɛbɛkɔrɔ nugu dɛ han bisimilayi f'i b'i jɛ a sanfɛ ah hawla han fisɔn Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I bɛ n fo fɔlɔ. Awɔ. N'o kɛra. Na i jaabi. Assalamu alaikum fɔlɔ. Nba. I bisimila. Beti kɛra k'a fɔ an bɛ lamɛnbaaw bɛɛ fo. Kosɛbɛ. Nura FM ka foli ni tanu ta nin waati na. Ka maliden bɛɛ sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. Minnu bɛ Mali kɔnɔ. Minnu bɛ a kɔ kan. Kosɛbɛ. Ka dɔn k'a fɔ dugu jɛra. Ala ye bi yira an na. Awɔ. An ka cɛya tɛ an ka muso kisɛya tɛ. Kosɛbɛ. An bɛ masa barikada. Kibali. An b'a fɔ k'a barikada. Walayi. K'a waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Bakɔrɔw ni bakɔrɔw. An bɛ olu fana fo k'u waleɲuman dɔn. I ye tiɲɛ. Ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ kunnafoni ko la. O y'an ka wuli ka jɔ ye. Kosɛbɛ. An bɛ duwabu kɛ. Bakɔrɔw ni bakɔrɔw. U ka duwabu k'an ye. Walasa baara min ni an bɛ a wuli ka jɔ la. I k'a dɔn k'a fɔ a baara a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na. Hali. Min ye kunkolo ko ye. Mais attention. Han. I bɛ woro bɔ dɛ. I bɛ woro bila i kan dɛ. Min y'a don i da. E cɛw. Ko n'i ye min bɛ baladen da. A bɔra balaba da. K'a b'a mɛn salle de rédaction kɔnɔ yen. Min bɛ ka fɔ. N b'a dɔn k'a fɔ i nan'o de lase. O tuma e tɛ. Ayi a nugura kojugu. N y'o de fɔ o. E tɛ o. Ni a nugura ne lamɔ la. Balaba tulo bɛ n kan nɔ. Ni n bɔra nin nɔ. Mana min da kan. I tulo b'a la. A nugura ne lamɔ de wa walima a nugura ni. Sorofe. Ni Nigériens bɛ to k'a fɛn. Sorofe a to a ye sorofe. Sénégalais bɛ kun di ni min ye. Sorofe. A nugura n'o de ye. Awɔ. Est-ce que i b'o dɔn. Ayi. Ayiwa. An t'a ɲini k'o dɔn. O sabu kɛ kungana man d'anw ye. O man d'anw ye. Ayi. An si ma so ye o. Anw ta in tɛ gana. Anw m'an ta in guwafe. O b'a wusa anw. Ayi. Siga t'a la. A bɛ se kɛra k'a fɔ nin y'an don k'a ye bi sɔgɔmada na. Kosɛbɛ. An bɛ bɛɛ fo. K'u waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Abu Safinɛ Jara donkan in ka di kosɛbɛ. An b'a yira kanubaw la an ka nɛgɛjuru sira o de ye 76 33 43
03 Abu Safna Jara jendo munye kunafoni amba jense munye Bamako na nongondugu bela jelena ga munye arjo partenaire yi ulu de beka sobie kunafoni ni ga agense Mali fantan nani bela jelula osiratika la ambe boli bri ta munye arjo partenaire u arjo Mansour alebe katika ofi munye nyema ye oyimuru Traoré aruna Kulubali Mackenzie fokata bla bagar dimigala anga chokroba nyumandu amara Kulubali amba le funi watina jago okonnala arato tungaraki alebe murja macha samake naka jama fulibe taninku usegare nambore abu ameta buguni arato bawle ani arato ladu niye arato belebele flaye buguni na foni uba shebakoro shele Musa Kone siro waraba jeble alani aleka wulika jo o buguni kelen konala ambal makebe karamo fani amba fu CMDT okono sama FM abu alebe yanfulla nyama we Yakuba Kone sogona danugo aka jemunkan dame kene sanfe fuli obetani ka asegere bilsmolo jeli kuntigi do fuli obelasi ama radio jitigi FM abu alebe kolonje ba kaw oluba na so jitigi FM asanfe encore ka be no de murbo sugubaye abe barake SNTD okonala fuli betani ka asegere no de fiena o kolonje ba kelinai ala ka yine elaka ji Mohamed Jallo aka kalande chama obey ame fuli tanu ku bela jele ku segere anga baya ku Jallo mori ale kelentola suroka buguni okonala nambora abu ta kulukani arajo epifani alebe kuna foni kashi bokoro sele onire jara anaka chedo mbefu makamfani ale ekotradi nyama yayi lamine konade ivoirien burama Kulubali sungalo Jallo abla Kulubali ngana abla ajaratu konade la nunumba on name kulukani abu nambora ameta munyi siegu ame nongon karke ka anjo fana ko febi na ka fako arajo dafina alebe onyama ye Mamor Duya munyi promoteur o dawra bagay wo ni ma ke Japon aliko namore abu muyo 1FM barakela bela jele mefu o te tomi ayewa nyema yam beninde no Siliman Kulubali fulibe taninka asegere promoteur o docteur Abdel Dambele muyo directeur casse de retraite nyema ba Musa Ba abefu anga musokoroba no mara mungoro gendarme kamati fulibe lasi ama duguli krisini amba fa yana ko amungoro sama jara tambu zoda chenu professeur do directeur de l'école do abo bankasi okonala abu ameta sigasu nandu na sigasu ibe na ka fa ko muye arajo kota FM alebe onyema ye Mamor Sibe ibe ka mako bajo directeur de programme o suri I Traoré alibi o sigasu kele nai arajo dame ale fene be kuna foni ka se makoro jense onyema baye yaya jurti fuli bilasi ama Abubakar Sanogo ibe ka mako butelzi abefu arajo baje FM alebe tout côté li o promoteur o Mokhtar Cham naka barakelo bela jile ubefu arajo barinya alebe manangoro onyema ye Yakuba Margo amba fo kenen kono arajo bengola be sienu ko bawno so bengola usanfe Musa Kone numéro 2 ale ye nyema ye abu nambora arajo sigija kala na ko bawno so sigija ale sanfe onyema ye Umar Kulubali baru fuli bilasi ama asata kansai ame dugo dwenge ko ala ka bana kala ka bampe arajo FM Jakura alebe kai ka bana so FM Jakura usanfe abu nunne arajo ye folo ani arajo mun keleme ka mbolo nyama foni abseka cheri tukomna Mali fantan nani bela jelo ofe munye sigi nyon kola munye anga Musa Nyari garashi bele do megansien bele do ka ba munye kunyani wala konala cheja Musa Nyari fuli obetani ka asegere munye Yusufu Magasuba afana ba na kunyani ame Yusuf Magasuba fuli betani ka asegere munye kajatu Sanogo ansigi nyon do fuli belasi ama Daniel Traoré ame Daniel Traoré afana ba fu munye kone ka maram kone wurikia Kulubali ame kone fu ninga klaka wurikia Kulubali ninka alefu anko ale makoni sanjia karamgo nisonja karamgo o ya dedi nyado anakena nisogadi kosoba nisonja daya tai wallahi aiwa sigatala Abu Safna Jara foli albiama tani nyanga tungora ko kusegere sabuga duguje ko mgonta imena ka foko tungora ngo buka baro de bla Mali jamana ko kana la ka kuna foli ninga asebe ko lame o stratika la anga autorité morale super patriotique no ye baba Adama Touré foli obetani ka asegere Francis Kona la niwatina nanya alefu munye Alassane Fofana
Fofana a bɛ fɔ Faransi o Faransi kelen na ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Zumana Jɛkite ale bɛ foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Faransi kɔnɔna la ye mun ye a furumuso n'o ye Madame Jɛkite Safiyatu Kamara an b'a a fɛnɛ fo Makan Diko fɛnɛ bɛ anw lamɛn Faransi foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Alassane Fofana ale bɛ Faransi ale jiginɛ a fɛnɛ b'an lamɛn Faransi Aramata Dunbiya Aramata Gorobinɛ an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ Faransi mun ye Gafuri Hawa Tunkara n'a balimamuso Aissata Tunkara an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati in na Faransi o kɔnɔna o la hali bi Abu Safinɛ Jara an bɛ taa l'Amérique n'an donna Américains fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Amadou Diallo fulakɛ sarama lada an bɛ foli ta ni ka Amadou Diallo a n'a furumuso Sumisa foli bɛ lase u ma o Amérique kelen kɔnɔna la dɔgɔnɔmuso ni layidu n'a bɛ Gafuri Hawa Gino kɔfɔ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ New York o kɔnɔna la Madamu Sumunu Mariam Kone bɛ fo Mamadou Sumunu foli fɛnɛ bɛ lase a ma Marusi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ anw lamɛn Philadelphie Mbali Traoré an b'a fɛnɛ fo nin waati in na l'Américain fɛ yen Madame Cissé Abi Washington Adam Lee Washington Aïssata Keita Washington Madame Kéré Kiatou Diakité an b'a fɔ a ɲɛna ko good morning Madu Touré ale b'aw lamɛn Angola Samba Traoré a fɛnɛ bɛ anw lamɛn Angola Abu Italikaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko Sori Jalo ale bɛ yen foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ fo ka n'a bila Djibril Touré la ani Ibrahim Traoré ninnu bɛ anw lamɛn Italie n'an bɔra Italie mun ye Genèvekaw fɛ yen Musa Dambélé an bɛ foli ta ni ka Musa Dambélé ni ka ale sɛgɛrɛ mun ye foli ye hali bi an bɛ taa n'a ye koyi o sabu kɛ maa kanuba o tɛ sɔn dɔ i la o siratigɛ la Indonésikaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ Amadou Bagayogo foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Bagayogo mun ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen an ka filɛtɛ sarama ale bɛ yen Mahamadou Umaru Ba foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ k'a sɛgɛrɛ Eli Diko bɛ fo fo ka n'a bila mun ye Maliya Sola foli a bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ nin waati in na mun ye Côte d'Ivoire o kɔnɔna la mun ye Kɔngɔkaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Tijani Jawara Damangile ale bɛ yen foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye n'i ma fili Gabɔnkaw fɛ yen an bɛ foli ta nin waati in na ni ka Umar Diop ale sɛgɛrɛ Pɔnti Nord o tɛ Gabɔn yan o yɛrɛ tɛ yen ne a banna Gabon kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara an ma bɔ l'Amérique fɔlɔ dɛ mun ye Fatimu Jawara ye Damangile ale bɛ l'Américain fɛ yen an bɛ foli ta ni ka Fatimu Jawara ka a tɛgɛra kosɛbɛ ko a Jawara a bɛ l'Américain fɛ yen a b'an lamɛn kosɛbɛ kuma a bɛ ngilɛ mɛn sa kɛ ngilɛ ka b'a mɛn kɛ maa bɛ sigi l'Américain fɛ yen k'i tɛ ngilɛ mɛn yan an da in kɔni a ma ɲinɛ o kɔ ayi abada bamanankan kɛ a si tɛ ɲinɛ a kɔ n'a ɲinɛ n'o kɔ maliden fɛn fɛn bɛ yen a si tɛ ɲinɛ ngilɛ a ɲinɛ o kɔ dɛ a si tɛ ɲinɛ a kɔ ayiwa kosɛbɛ o ka ɲi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Segu Mahamadu Jawara ale fɛnɛ bɛ Faransi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen k'u fo an yɛrɛ tɛnɛmuso n'o de tanti VIP ye tanti Ajaratu Traoré nin waati in na a b'a aw lamɛn Kalaban Kulubilenni na Bamakɔ kɔnɔna la yan an b'an tanti an b'a fo k'a fɔ a ɲɛna k'a ka dugawu k'a kɛ kosɛbɛ kɛ Aruna Kane ale bɛ k'an lamɛn ka bɔ Kayi ka so an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ kosɛbɛ Tɛnɛnba Sisugo foli bɛ lase a ma Dirisa Hayidara Bintu Sado foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Abudulayi Jakite Ba Dambélé minnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo sɔgɔmada in na Nura FM ale soba in kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara kunnafoni kɔni a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca o sabu kɛ mun ye Union Africaine ale ɲɛmaaba kuma anw fɛ taama na mun bɔra o kɔnɔna la an n'o lase lamɛnnikɛla jɛkuluw ma n'o bɔra ye daga wulilen don ko ye Songola ma ye an ko Danemark k'u ka taa k'u tɛ taa u ka taa k'u tɛ taa dɛ u ka taa an m'o foyi tɛ olu la bilen ayi n tɛ kojugu ye wali surasi n tɛ zon an mago foyi tɛ wali surasiw la n tɛ zon kulolen fɛntigi la o kɔni don k'u ka taa k'u tɛ taa ayi an mago tɛ maa la bilen ayiwa o kunnafoni o fɛnɛ bi yan o ka kɛ n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Sikasokaw fɛ yen mun bɛ yen da wulilen don yen sɔngala o ma ye koyi na ye o maa 9 kinɛti maa 9 u y'a bɛɛ lajɛlen sisi kankɛ Umar Diop ko Pointe Noire k'o ye Congo de ye Congo Gabon ni Congo Pointe Noire k'o ye Congo ye ayiwa k'o ka ɲi kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara kunnafoni kɔni kɔ ca an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na nka an b'a ɲini nɛgɛ kɛrɛfɛ fɛ n'o de Yusufu Sisogo ye Baba Adama Ture mɔdenkɛ nin a ka fɛɛrɛ ni dabali k'u sigi sen kan an bɛ taa munumunu ka na arajo ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔ jiko ɲumanni wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safinɛ Jara ko dugawu ko a jaabira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugawu a jaabira maa kelen ka danga o tɛ foyi kɛ mun ye Ibrahim Baba Traoré ale kun pɛntadelen don yan awɔ
Pendadera. Awo. Ibrahim Baba Traoré. C'est ok. Il n'y a pas de Pendadera. Pendadera, mais est-ce que c'est ok? Ama c'est pas ok. Kana pendade ka blati. Ay na ni nyama nyoye e sikina ya ba pendade. Osika kabila. Ibrahim Baba Traoré e ba lamo. Afrika wulu barakala do aba kalama kosebe Abu Safina Jara yana nga dok na fon okono munyanga musokoroba nyuma isa no de Madame Touré Fatou Traoré alebe barake Malika ambassade muno fle Maroko ko fi Madame Touré Fatou Traoré amanga musokoroba ame fulitani ka asegere strata tama amba adabo abu kuna fon di sebe fola munne be mbolo do nume bona so madina o di soir de Bamako wula otewa la ya jara akum jarake akumara koko mu Union Africaine nyama ba no de Musa Faki Mahamati esgata la kunu akumet kliyantamana anga jamana okona ola na kungu dore ani transition mau bise ka babu kon ku samu nyo chela tukomuna munye gelamu no be transition ira kona la feranda bale munu musikat ke singa munye gelamu no ba anga jamana kona la amse ka bo akona la tukomuna patriba ka fola munye Musa Faki Mahamati alete Union Africaine onyema ota alewa ayaya ka foko ale na kuntu dore ka demeta ka anga jamana ka asegere amse ka bo gelen konna olatugo muna ko yale na kun bele oye patriba ka fola ako munyo le président de la commission de l'Union africaine munyo kununo bena tarata do ma janvier kalo kile muga ani duru samba fulani samuga ani fla ayeta make anga jamana okona la anga jamana fama no be ashimi kuita ano yenyonye ko kata fala munyo docteur Shogel ko kala maiga ka alete premier ministre wa ani ministre muno ka bara beneno ani jamana wala kunyoma no ye abla jobi ani nunu sigida uye morashika asibakolo batiri uninyo achelala aka jafuka na abla munye anga politique ma dola ano lufuna sigida ukumara kosobe watiri waka fola munye ni yaji temna ka laje Union Africaine nyama ba no de Musa Faki Mahamati aleka nalila jamana ngwana la yani aka na onfe ibina ya kafoko tenendo enan temane akoni kunyaka panguru taninga tamunye sida o nyama ba gana to yewa we nana anana aku fo ado ay tarabo ofe mulika jo nunu kunde dore kwe gela munna manya ka foko talime ka ba mali sigare randa bali bisiga sigi senga to muna munye sanction abisiga wulika bo anga jamana o kan to muna albi munye Musa Faki Mahamati ayaka wulika jo nunu kuta kananga jamana o konala na kunde dore kwe wati mun fole no kalata ka ka wati muna ko wati kerengere ko o kafo okola waka ke wati munna be bembela jilen koni uma no o wati no buguna tiga no odia na ka so biye muye gela mun no sanction mun talime ka sigi anku sedawo ane iyoma ofe anaka so biye ni ko sanction ni ka awuli munye Musa Faki Mahamati akoni akapumala ayira ka foko munye wulika jo kaka jona wala sa munye foka be kuma obisika na oni sedawo ane iyoma mauni nyanchela ulatukomuna bibiyo ajitemna ka alaje ati abeninga do akun fulani wana bo sedawo ya ka nyangili bere ninga ataka susu anga jamana oka osiratikala wulika jo be sina fambela jilefe munye nyangili bere ni abisika korota tukomuna kabo anga jamana oka munye Musa Faki Mahamati ako ami domina na fogo bi anga marabau ukanga ferani dabali bela jeletike wati fo wati muno obebe manifuma wati muno obebe jema elema kala to obesika ke wati mun kon okona ola akoni biyo kon jatemna kalaje tilbaga fola wati muna sanction taraka anga jamana marabau ku usigare uroni ba yobulika jo ko bla singa usabuga muye zo osigile no wole anye fereke kata muye murtani jamana anye gine kona kiri gela muno talen fleka on sigara tukomna muye gine kona kiri ne murtani ole bisika farano nga tukomna ninga demetani ka on sigara ole bela jele koni uka daele munye fasika baga fola ako munye Union Africaine nyama ba no de Musa Faki Mahamati akani nali konna akwale na kunje dole koi anakunye munye ka jamana koni ka ademe anga befen ha usabke gerente muna afle anga jamana kani atesi dawo mashi arranger wa aka jamuye malbaira fana ata arranger patribaga fola albi ako munye anga jamana premier ministre no de docteur Shogel kukala maige gela munno yanga jamana soro foka na blame domina kon bi ayada do bela jele na ko fese Musa Faki Mahamati ale nyanam Musa Faki Mahamati ino Africaine nyama ba otewa ako wati sira ko munye amara baw no betranso mako fo uka wati kerengera ne fo ala tabe sika ke wati mun konna na manya ka fo ko wati kerengera no odira wati munabe bembela jele ma ko na la sona ko gele ko sika tala ko abe wuli koy ko munye sirawo ale na on chelala ni ko fiya jugu mun no wule fleni ko ni fiya jugu ko ni
be teme koy wa mun ko farafna ko abena ja Union Africaine nyama ba akwa me 2000 na foko bi gela mun no fleni anga jamana ko na lata na be ba mali ko fo sigata la be na ka foko ni gela ko abe farafna jamana chama ame 2000 na foko bi abu safna jara ko abe ni bela jele uka Union Africaine nyama ba ako mun farafna ame 2000 na foko bi am bela jele ka faranonga mun gela mun no be farafna ko na la o gela o be siga furanga bo on de la tumuna Union Africaine nyama ba akuni ya jitemna ka laje kenken fuga jamana mun be kenken fuga o sanfla la ni da do la ni mase ba mali ba ma e toka jedo koy Union Africaine nyama ba akoko abe akla jikike ko sabga mun anga jamana anga yerema woranya ko oba on yere bulo ko feran dabali bela jele ngatige mun anga yerema woranya ko be siga to on bolo to ko munna patri ba ka fola mun Union Africaine nyama ba alibi akumara de ko wuli ka joka ka jona on sidawo ko anga sigi anga kuma anga marashu batri an nyanche wati ka fo kala tabna ke wati muna abeta bela jele ni sonja fe wati muna na bebe bela jele ma chronogram kadi chronogram na bebe bela jele ma wala samuye jamana abisiga boni gela o konna la to muna gela muna afla on de la leta ko jamana foite mun mesida o konna la ko agela ko abe mamunu ko ku orange fatri ba ka fola ko minye in African nyama ba akani wuli ka jo muna afla ka takanga jamana ko segere abeni nga wati ni bo ayra keleme ki chesi chacha chaw ko sabu ka be feni gela akabo anga jamana kan to bela jele na o sirati la kunu na manya ka fo aye klikilin tamaka on fenya orani beka e panguru fana ko ta ninga ti kunda munye maksal o ka jamana o kan fatri flani anya samaka ba munye sorde ba mako ale kono la ya jara ale kalim kalatigi abu safna jara ibunya obala bede kero ko sorde ba mako ni yabla ne na samaka gorena ba mana ngoti ne ko ni ye hake mene wa ta me brekere ti ka do ka fo ame wati me ko me bi femi metalge ba manjula ay ka do ka fo ko yelama ko adome ko la ko parce que ba fola no ye laya jara aya jira ka fo ko kabini wati dola bela jeleme akalama abi san chama mbo ni ye mara min be ni ojo aku nyono cercle corona bela jeleme akalama ka fo ko ye nyoro ko akeme yoro mi ka do ka fo ni ukeme bamanju ka mieda yoro parce que ba fola ni o ye laya aya jira ka fo ame wati mina ko me bi bamanju che duru banyango be a ka do ka fo ko olu kon ku yu bolo fla wuli mi be talge uka marfa nu ka bamanji walu la bamanji fe ni abe ubolo ku sina khatu yere di aunga arme manu oye le fama abana ode bu kishu ode ka kusoma de ode ka kusoma de ode kapsa ka ko shemine ka do shekulu kuno obe shetigima ngai ku ni blakata yanfa ma angata fatriba ka fola la ya jara ako ikado ka foko ni ye nyono marata ka laje bajangara kado ka foka tabla mopti o yoro la duanzao ani koro bera jeleme akalama kabini san 2013 c'est pour sisama ba maju kado ka foko uye wuli ka jo uye asebe boloda tara wule fena mi mba to ka foko anga surasila ka chama be ba suro ka foko olu kunde o kena u chamanga mi metalga dugudo na kala kana tora uyere bolo dugude do be mu metalga dozula kaula ko olu labana kado ka foko uyere ke jere jekuliye ka uyere lakana o jere jekulu min ni obe wole ko groupe auto défense kado ka foko wati dola kona ku kunye wuli ka jo ka sebe boloda la sai kado ka foko uka jamani kono de munum be walma uka population munum be uka dugu kono kado ka foko ubisika lakana to mina abana sababu ka min be wole ko anga le famo bela jeleme akalama ka fo wati dola aka ja halni akadiye ko ma bisika foko kele akunyobo yabara aka ja ma bisika foko kele akunjana anga mau chama mbolo sela ko chama mbolo kadaga kado ka fo dugumiseni chama ne kume munu ni olube nyono mara bajangara mara kado ka fo ka se koro ni doaza ma ay kado ka fo ko bamanju ko ukunyini nga seba ya soro anga soro sela ko kan kado ka fo fatriba ka fola no ye layai laya ayajira ka foko watula ay kado ka foko bamanju ko ukumi nyini ga seba ya soro de wa ere kera sababi kado ka foko dugude chama ne be munu nye usigi yoro bla kado ka foko duguba ko lu makwe kado ka foko kerengere nyana nyono duguba obo kono kado ka foko koro ani banyangara duguba kono naun kado ka foko dugude chama ne kume munu ni olube dugumisa nuna ku chama be ko kasira ka kenya ni gwelaye kado ka foko uyu kunda duguba ko kangwe basiriba ka fola dugumunu mde kado ka foko ni gwela kono yo olu segere kosobe
bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔ kan dugu min bɛ ni o bɛ wele ko Nampala bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko gwɛlɛya min ye Nampalakaw sɔrɔ a ma dogo maa la parce que b'a ka fɔla ka taa bila dogo firila i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ ni o bɛ wele ko Jura i k'a dɔn k'a fɔ ani Jabali i k'a dɔn k'a fɔ dugu min fana bɛ ni o bɛ wele ko Koro Mari ka taa se Sokoloma ani Shuala i k'a dɔn k'a fɔ ani Farabugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye hakaja hali ni da ma se a bɛɛ lajɛlen ma ko ninnu ye dugu minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ kosɛbɛ Bamanji kɛlɛ a kɔnɔna na a kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin dugudenw ninnu kɔni dɔw sera waati dɔw kɛra ko ninnu kɔni tora Bamanjiw bolo dɛ wa hakaja Bamanjiw ka digita ni o y'u ka fanga ye u ka diyagoya fanga k'a dɔn k'a fɔ ko dugudenw tora tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na dugudenw kɔni ko u ye u ma kasi wa u tora tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ Bamanjiw ka taabolo la k'a dɔn k'a fɔ ka don Bamanjiw ka donda fɛ koyi parce que ka fɔla fɛn min bɛ tali kɛ u ka jagaw la Bamanjiw kɔni y'a laɲini u fɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na jagabɔ u k'olu kɛ kɔɲɔw ka dabila fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ denkudiw la fɛn o fɛn bɛ yen ni olu bɛ ko wele ko ɲaga ko nin bɛɛ lajɛlen ko ka fusiri nin bɛɛ lajɛlen la Bamanjiw kɔni k'u tun ye sebaaya sɔrɔ kosɛbɛ nin waatiw la parce que ka fɔla ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an bɛ waati min na komi bi ko n'i taara o yɔrɔw la i b'a fɔ ko kabi Ala ka nin duguw da ko Bamanji tile kelen ma don nin duguw kɔnɔ parce que ka fɔla anw ka sɔrɔsilakaw wulikajɔ k'u kɛmɛ k'a sɛbɛ boloda dugu minnu filɛ nin ye ni an bɔra k'u duguw twa fɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔsilakaw kɛmɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda ne sababu la bamananw ko ten ko hakɛ mɛn o mɛn ko a taa mɛn berekɛnɛ tigɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi sebaaya kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko o na kɛ an ka sɔrɔsilakaw bolo dɛ k'a sababu kɛ duguden caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa i ka taamaw la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka taa ka segiw kɛ wa maa bɛ se k'a fɔ nin yɔrɔ minnu kofɔtɔ filɛ nin ye basigi kɔni a bɛ a yɔrɔ la siriba ka fɔ la don labanw la k'a dɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsilakaw ko u ye Bamanjiw ka ɲɛ caman bɛ yen u ka daga caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛmɛ k'olu sɛbɛn ci k'u da kolonji yɔrɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni Bamanjiw kɛmɛ k'u miɲɛ da ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka sɔrɔsilakaw kɛmɛ ka wulikajɔ boloda hakaja kɛlɛ dɔ kɔnɔna na Bamanji cɛ 5 bɛ yen minnu maa bɛ se k'a fɔ ko u ye u ɲɛmaw ye minnu ni u y'u ka disiba dɔw ye o cɛ 5 ko kɛlɛ gɔngojugu a ye k'a dɔn k'a fɔ k'u taar'u ka marifaw k'u bolo 2 wuli fɛn o fɛn b'u bolo Bamanjiya cɔ a la k'u sina ka taa bɛɛ lajɛlen di an ka sɔrɔsiw ma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɔra kɛlɛ kɔnɔ bi u bɔra a kɔnɔ sini ayi ni y'a bannen de o ni y'a bannen kosɛbɛ siga t'a la tiɲɛ tɛ u bɔra kɔnɔ u taara marifaw bɛɛ di aw taara di k'olu t'a la ayi k'olu t'a la k'u y'u senmɔrɔ u ka kusa o o ka ɲi dɛ parce que ka fɔlɔ ni o ye Laya Jara ye Laya a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna ko don tɛmɛnenw na fɛn min bɛ tali kɛ Mali sɔrɔsilakaw la Mali autorité k'a dɔn k'a fɔ ko u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda fo ka bɛn a bɛ se ka sabati cogo min na k'a dɔn k'a fɔ hakaja silamɛw ka diinɛ marayɔrɔ min bɛ yen walima silamɛw ka diinɛ ɲɛmaaso min bɛ yen n'o bɛ wele ko Haut Conseil Islamique ko hakaja olu yɛrɛ ye wulikajɔ boloda k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ bɛn ani kɛlɛ a bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min na ninnu ye nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda wa n'an ta o ta Bamanjiw kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛlɛ ye k'a dɔn k'a fɔ olu ti a jigiso dɛ fo ka taa fɔ min bɛ tali kɛ olu ka diinɛ taabolo la n'an ma don o da fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u segintɔ t'u kɔ dɛ an bɛ don min na komi bi o y'a ko Bamanjiw k'u bɛ k'u yɛrɛ ɲini dɛ ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ ko tabilalen bɛ a bɛɛ lajɛlen ka wulu ku la batiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn Soir de Bamako Laya Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na mun y'i furumuso ye Alima Ɲare a nana an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Ɲare Espagne dangu o kɔnɔna la o ka ɲi na ka te min fɔlɔ ayi n b'a ja sisan n b'a ja e ɲɔgɔn kɔni ka te min ne ɲɛ o dalu b'i bolo o dalu wa n b'a ja sisan kɔma o dalu b'i bolo ami kosɛbɛ dɛ i m'a wari bɔ dɛ ami kosɛbɛ voilà tiɲɛna m'a wari bɔ tiɲɛna nin waatinin ma nɔgɔn nin waatinin ma nɔgɔn Alima Ɲare i m'a ye k'a wari nin waati ma nɔgɔn hali tɛ sɔn a tɛ sɔrɔ a dɔw bolo bi ni min jɔna sa an ka taa indépendant ne bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye ni n bɔra n'a ye mun ye Masire Jɔpa Masire Jɔpa a kumara Abu Safunɛ Jara a bɛɛ n'a ta ko Musanin ta ye kɔmɔ ye nka ni kɔmɔ n'o bɔra ko Musanin k'i dogo o kumana Musanin ka kɔmɔtigiya o ye wuya ye mun ye fatirikɛba ye Masire Jɔpa a kumara dɛ a ko mun ye an marabaw tɛnɛn tɛmɛnen olu y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye Danemarkikaw ka sɔrɔsi kɛlɛkɛcɛ minnu u nana surutu an ka jamana o kɔnɔna la k'u k'u ka kuso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ u bɔra yɔrɔ
na kuka sigi mais mu ye Danemark kaw ye u ye jaabili kɛ koyi u ye jaabili kɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu nalen filɛ an ka jamana kɔnɔna la k'u nana sariya o kɔnɔna la wa ninnu bɛɛ lajɛlen ko u nana mun ye hakɛ o kɔnɔna o la u nana mun ye takuba ko kana fara o kan wa mun ye sira bɛɛ lajɛlen ko o taamana walasa nin ko in ko gɔri kana kɛ ye a la Fatigiba ka fɔlɔ min Masire Diop ye a ko mun ye tɛnɛn don o tɛ kun ye wa n'a bɛnna janvier kalo tile 24 ma an ka gouvernement n'o bɛ gouvernement de la transition n'o b'o kofɔ olu ye laɲini kɛ ka ɲɛsin mun ye Danemark kaw ma ko a ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'u nana an ka jamana kɔnɔna la n'u taara mun ye nin waati na mɛnaka k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka na dɛmɛ ta ni ka takuba ni ko o sɛgɛrɛ a ye nin baara mun kɛ ko an ma hakilinata k'o ɲininka wa sira minnu bɛ yen n'a kan ka tɛmɛ o fɛ ko an ma tɛmɛ o sira fɛ o siratigɛ la an ka marabaw y'a laɲini k'a fɔ k'u bɔra yɔrɔ mun na k'u ka segin ka taa yen o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko kunun mun ye Danemark marabaw ye mun fana ye jaabili kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaw ma Fatigiba ka fɔ la mun ye Masire Diop ye a ko mun ye Danuwaw Danemark ko kɔni kɛlɛkɛcɛ ninnu mun ye janvier kalo tile 18 u kɔni bɔra Danemark ni ka tu u da mun ye Menaka u nakun kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye opération takuba ko ka fɛɛrɛ ta ni ko o dɛmɛ o yɔrɔnin bɛɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na an ka marabaw ye jaabili kɛ ka ɲɛsin u ma o sabu kɛ nin kɛlɛkɛcɛ ninnu n'a bɛ Danuwa ninnu kofɔ k'u nakun ye ka an ka lakanabaw ni k'olu fana dɛmɛ Lipta gouvernement o kɔnɔna la Bamanci kɛlɛ o bɛ se ka bato cogo min na o siratigɛ la mun ye u Danuwaw ye u ye jaabili kɛ o y'a yira k'a fɔ n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ olu ye sira bɛɛ lajɛlen ko o taama fanga mun n'o dafirila El Hadji Birama Bubakari fanga ala ka ɲinɛ a la ko olu ye o ka sira o taama o bɔlen kɔfɛ hali fanga minnu n'o bɛ senna nin waati na n'o bɛ transition n'o b'o kofɔ olu n'olu fana sigira o kumara olu ka nin kɛlɛkɛcɛ ninnu nali la an ka jamana o kɔnɔna o la mun ye Danuwaw u ka mun ye marabaw ye jaabili mun kɛ u y'a yira k'a fɔ ko hakilila jiginna k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye novembre kalo tile 27 san 2019 o m'a sɔrɔ mun ye IBK ale bɛ fanga la wa ala ka ɲinɛ a la ko mun ye an ka jamana marabaw waati k'u ye laɲini kɛ ka ɲɛsin mun ye Faransi ma Faransi fana ye laɲini kɛ ka ɲɛsin mun ye Danuwaw ma k'u ka kɛlɛkɛcɛ ninnu k'u bila ka na mun ye force takuba k'u ka na o kɔnɔna la walasa mun ye Bamanci kɛlɛ ko a bɛ se ka labato cogo min na Danuwaw ka ba ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati mun na kibaruya ko a sera olu ma mun ye mai kalo tile 25 2019 o kɔnɔna o la 2020 o kɔnɔna la k'olu ka wasabulo mun fana bɛ n'o b'u ka assemblée nationale o kɔfɔ olu fana y'a laɲini k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Mali ye laɲini kɛ Faransi fana y'a laɲini an fɛ ko baasi tɛ ko an b'an ka kɛlɛkɛcɛw ni k'u bila u bɛna fara mun ye takuba o kɔnɔna o kan hali bi Danuwa o kumara dɛ u ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ olu ni Faransi sigira o kumara wa olu ni anw ka marabakɔrɔw n'o bɛ Ladi Burama fanga kɔfɔ olu sigira o kumara u ka nali in kɔni o la Fatigiba ka fɔ la a ko ministre mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don mun ye Danuwa ni Danemark ale ni jamana wɔɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli o ma o y'a yira k'a fɔ ko mun ye Afrique kalo tile 8 tɛmɛnen n'o ye 2021 o ye u ka lasigiden mun bɛ anw fɛ yan Bamakɔ ko o yɛrɛ n'an ka ministre mun bɛ yen n'o de Sadio Kamara ye ale y'an ka ministre ye ministre mun n'a ka baara ɲɛsinnen don an ka lakana ma k'u sigira o kumara olu ka nin kɛlɛkɛcɛ ninnu nali ko la u ko k'a donni kama k'i bɛ na ye k'a fɔ an ka ministre Sadio Kamara ko a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ koyi k'a y'a yira k'a fɔ ko nin nisɔndiya ko ye wa nin ye yakari ko ye o sababu kɛ mun ye an ni Danemark ko bolodi ɲɔgɔnma min n'o b'an n'u cɛ Bamanciw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'u ka maaw ko n'u bɔr'u ka so k'u nan'u ka so ko ministre de la défense Sadio Kamara ko ale yɛrɛ fana o baabu ni k'o sɛlɛ ni k'o ɲɛfɔ olu ka lasigiden o ɲɛna hali bi Danuwaw u kumara dɛ u ko mun ye septembre kalo tile 23 mun ye olu ka ministre mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don u ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma o n'an ka ministre Ablaye Diop ale t'an ka ministre ye minnu fana ɲɛsinnen don an ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma wa k'u fana sigira o kumara ko min ye Ablaye Diop ye a fana y'a yira k'a fɔ ko nin ye tare ko Danuwaw k'u bɛna nali minɛ an ka jamana kɔnɔ ka na fara mun ye takuba kan ko nin ye nisɔndiya ko ye hali bi Danuwaw bɛ ka Danemarkaw u b'u ka dalilu de di koyi k'a yira k'a fɔ ko nin baara mun na a kɛlen filɛ nin ye ko olu tɛmɛna sira bɛɛ lajɛlen fɛ walasa mun ye nin baara in gɔri o kana yala cogo mun na Fatigiba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi Danuwaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kuma mun o bɔra an ka marabaw da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko u ma ladɔnniya nin ko in na Abu Kafina Jara ko mun ye kuma don kuma jatigitanw don koyi ko mun ye kuma jatigitanw don wa k'a fɔ ko olu bɛna bɔ wa a ko a kuma ko a bɛ sɔn ka caya dɛ Fatigiba
ka fola akuni ye ko njatemina ka lajɛ an marabaw ani nanzara jamana dɔw be ni waati na sigata la gɛlɛya belebele yɛrɛ de ba anu cɛ koyi o sabu kɛ mun ye janfa alimami ale ye nanzara jamana caman yuguba ka kɛ an ka jamana o kan janfa alimami o tɛ faransi wa a ye nanzara jamana caman olu yuguba ka kɛ an ka jamana o kan fatigiba ka fola a ko mun ye maa dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko n'i y'a ye an marabaw ye nin hakilina in ta ka ɲɛsin danuwakaw ma o sabu kɛ danuwaw ka minisiri mun be yen n'an ka ma ko GP Kofod ale kɔni y'a ŋaniya yira koyi mun ye Union Européenne mina ɲangili mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ ale ko k'ale bɛ Union Européenne kɔ bi k'ale b'u kɔ sini o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Allemagne ni hakili b'a la Allemagne fana y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Union Européenne kɔ bi k'olu bɛ Union Européenne kɔ sini o wagati kelen de la mun ye duwakun tɛmɛnen mun ye Allemagne ka pankuru dɔ kɔni ko o wulila an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabaw y'a yir'u la k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye abada ko mun ye Allemagne ka pankuru ko ka wuli an ka jamana o kɔnɔna la ni k'i kunda Nigerikaw kan mun ye danuwaw olu ye nin hakilina mun ta Union Européenne kɔnɔna la ani mun ye Allemagne olu ye nin hakilina mun ta Union Européenne kɔnɔna la maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'o de kɛra sababu ye k'an ka jamana marabaw k'u sɛbɛkɔrɔ dimi mun ye Danemarkikaw kɔrɔ k'u sɛbɛkɔrɔ dimi mun ye Allemandikaw kɔrɔ o de kɛra sababu ye u ye nin baara in ta k'u sɛgɛrɛ ta a tigiba ka fɔ la a ko ko kɔni mana kɛ cogo cogo siga t'a la anw ni Faransi juru kɔni a sɛbɛkɔrɔ sɛmanen don an ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ don min na ko bi wa Faransi a kɛlen bɛ ka taa mun ye nanzara jamana fana caman k'olu kɔnɔna surugu k'olu bila mun ye ba Maliba o la mun ye gɛlɛya ninnu dun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ni Faransi cɛla la gɛlɛya ninnu ye gɛlɛya belebele fila o de don waati mun na o fɔra ko kalata ka kɛ n'o bɛ 27 février n'o b'o kɔfɔ ani Wagner naliko kuma mun n'o bɛ sen an ka jamana kɔnɔna la yan mun ye gɛlɛya o bɛ nin yɔrɔ dun de la an ka marabaw dun y'a yir'u la k'a fɔ Abu Safinɛ Jara k'a yira k'a fɔ ko mun ye Wagner ko t'an ka jamana kɔnɔna la yan mun ye Irisiw ka maa minnu bɛ an ka Mali kɔnɔna la yan o ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛw de ye wa u bɛ na an ka maaw de k'u kalan marifa fo ka taa fara mun ye formation caman ni k'o kɛ an ka maaw kun fatigiba ka fɔ la hali bi waati na wulikajɔ fana bɛ sen na mun ye accord mun n'o kun bɛ anw ni Faransi cɛ accord bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na k'a lakurakuraya mun ye a kɔnɔfɛn ninnu k'u sɛlɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na ninnu bɛɛ kɛlen bɛ fɛn bi mun kɛlen bɛ ka Faransi ka a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ Masiri Jɔpɔ ale kalimkalatigi Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bele kɛra k'a fɔ n'i ye indépendant ne y'a bila Nouvelle Horizon ɲɛdankura ne b'a ta k'a dɔn k'a fɔ Demba Conté a ka sɛbɛn don Demba Conté a kumana a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko juru a ndaɲinen don Faransi ani Mali cɛ k'a dɔn k'a fɔ avion min bɛ yen o bɛ wele ko Air France k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u ka voli n'u bɛ tali kɛ o avion na min ni o sababu ye ka taa ka segin ka nɔgɔya Mali ani Faransi cɛ wa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko suspension n'o ye ka voli k'a dɔn k'a fɔ ko wulili kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi ko fo ka taa fɔ janvier kalo in n'o sara n'o ma sa a k'a dɔn k'a fɔ ko u ka avion tɛna bɔ Faransi k'i kunda Bamakɔ kan bilen Faransikaaw ko ten non den joli le bɛ ninnu da kɔnɔ de n'an joli le bɛ ninnu da kɔnɔ de ne caman m'u da kɔnɔ dɛ jabɔ maninfin bɛ u b'a fɔ ta bi sini ta ye nin kumakan min yɛlɛma sini si tɛ kelen sokɔnɔ dugusɛjɛ cɛ kumakan min yɛlɛma a banna parce que ne b'a ka fɔla ni o ye Demba Conté Abu Safinɛ Jara nin ko in filɛ niveau min na an b'a ɲini malidenw fɛ Asimi ko tɛ Choguel ko tɛ fiyewu jamana ko de don an k'an ka jamana maraba ninnu an k'u dɛmɛ n'an m'u dɛmɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ juru in samalen don kosɛbɛ a ndaɲinen don dɛ a tannen don dɛ wa Faransi dun filɛ nin ye Faransi hali a ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'u ni bɛ to yen u b'o de kɛ dɛ ko in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don yɛrɛ an k'an ka ɲɛmaaw soutenu a gɛlɛyalen don dɛ n'an ko k'a gɛlɛyalen tɛ an ye nkalon tigɛ a gɛlɛyalen don dɛ kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la n'o ye Demba Conté a kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko i n'a fɔ i bɔra ka min fɔ sisan de ye k'a fɔ ko juru a sɛbɛn ndaɲinen bɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Faransi cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko kabini 11 janvier o ye janvier kalo a tile 11 CEDEAO communauté économique de l'Afrique de l'Ouest k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ ko olu y'u ka sanction ni o ye ɲagini bere y'a ta ka jamana ni o ye ba Maliba ye k'a dɔn k'a fɔ ka ba Maliba k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ hakaja avion na bolifɛn minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ kɛ sababu ye taa ni ka segin sanfɛ sanna sira fɛ k'a dɔn k'a fɔ k'o nɔgɔya ko a kɛra sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu jɔ koyi Siriba ka fɔ la Air France k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Faransilakaw ka avion dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni o bɛ taa ka segin kɛ Bamakɔ ani Faransi cɛ ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko waati dɔ la n y'a fɔ k'a fɔ ko
fɛn min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 25 la k'a dɔn k'a fɔ ko ni o sera k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ suspension na ko u na a wuli koyi parce que b'a fɔ la an bɛ waati min komi bi ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali bi k'a dɔn k'a fɔ olu ka suspension k'u na dɔ fara a kuntala janya kan ka taa se fɔ janvier kalo o ban waati ma parce que b'a fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko CEDEAO olu ye ɲakini bere ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ donzira ani bɔsira sanfɛla ani dugumana k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a bɛɛ lajɛlen choix o de waati la anw ka ɲɛmaaw fana ko olu y'a jira k'a fɔ ni saya t'u ma k'a dɔn k'a fɔ toli bɛ olu ma koyi sababu la min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ a fana sanfɛ siraw la ka taa se a duguma siraw ma jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ CEDEAO cɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni Mali bɛ danbɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya wa k'a dɔn k'a fɔ ko an ka autorités ni o ye an ka faamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya caman jɔrɔ fanga maaw wa ko olu fana ko u y'u ka daw bɛɛ lajɛlen choix koyi a ma diya ni a bɛ kɛ min ye a na ko ye koyi wa a na kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ni mori min ko ko dugu ka wuli walima diɲɛ ka wuli a tɛ taa k'e yɛrɛ n'i ka wala to dɛ parce que b'a fɔ la ni o ye Demba Conte ye a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ trafic la n'o ye avion ko ye avion min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wuli ka jɔ la Faransikaw ani Mali cɛ min bɛ passager ni o ye dugutalaw ye min bɛ olu ta ka taa ka segin k'a boloda ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja hali ni a y'a sɔrɔ Air France k'a dɔn k'a fɔ hali ni olu sen tɛ nin politiki kɛlɛ in na nka man kɛ togo o togo k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni k'u n'u ka vol u n'a suspend tuguni k'a dɔn k'a fɔ u na dɔ fara a kuntala janya kan parce que b'a ka fɔ la Air France k'u ye fɛɛrɛ ni dabali dɔ tigɛ o ti dɔwɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu b'a fɔ ka bɔ France ka na Bamakɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u nana escale k'o yɛlɛma k'o kɛ New York ye n'o ye Mauritanie jamana kɔnɔna ye c'est pas ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ o ye Air France la u na bɔ France ka na u coolo fɛn min bɛ tali kɛ Mauritanie kɔnɔ maliden minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu b'a fɛ ka na Bamakɔ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ni olu sera France Mauritanie waati min na k'a dɔn k'a fɔ frontière datugu tɛ Mali ani Mauritanie cɛ an bɛ waati min na komi bi o kuma k'a dɔn k'a fɔ u na mobili ta k'a dɔn k'a fɔ ka Bamakɔ ka o magwɛ c'est pas ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Air France mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali bi i ko bi a k'a dɔn k'a fɔ hali bi tant que ni France ani Mali cɛ wala min bɛ ni a ma nɔgɔya fɛn min bɛ tali kɛ olu ka voli la a k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi ko u n'a sosoro dɛ o kuma k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi olu ka voli a n'a sosoro ka taa se fɔ janvier kalo tile 30 san 2022 ma k'a dɔn k'a fɔ ni nɔgɔya nana don kow la waati min na olu ka avion ko u na fɛɛrɛ kɛ ka ligne k'a dɔn k'a fɔ ni o ye France ani Bamakɔ sira ye k'a dɔn k'a fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sira a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na tiri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Conte u ka sɛbɛnni ayiwa ala ka hakili ɲuman olu de b'a fɔ cu olu b'a fɔ caw aw de y'a fɔ k'a bɛ taa a tilala k'a fɔ k'a tɛ taa aw de y'a fɔ k'a b'a ka pankuru bali a tilala k'a fɔ k'a t'a bali a tilala k'a fɔ tuguni k'a y'a bali o bɛɛ y'a kungoya bolo ye indépendant ne bɛ n bolo de bɛ bɔ ni a ye mun ye Umaru Bari a kumara Abu Safunɛ Jara a ko k'an ka taa Sikaso dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Mamasoni i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa 9 Kinɛti maa 9 mun ye Sikasokaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini awa Kinɛti est-ce que ɲɛfɔ Fatirikeba ka fɔ la a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen goloba la dimanche don n'o bɛnna janvier kalo tile 23 ma dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Mamasoni a bɛ Sikaso région a b'o kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jama fɛrɛntan maanifin de bɔra i n'a fɔ dahɔnɔni k'u kunda mun ye réseau mun n'o bɛ sen kan nin waati na n'an k'a ma ko Kinɛti k'i kunda o maa ninnu kan maa 9 u y'olu bɛɛ lajɛlen daji maa minnu sera ka boli olu taar'u kalifa don mun ye arrondissement police o kɔnɔna o la Fatirikeba ka fɔ la a ko ni du ye nin ko in jateminɛ k'a lajɛ kɔnɛ jumɛn de binna mun ye Kinɛti maaw kan k'o sabu kɛ mun ye Mamasoni n'ale bɛ Sikaso o kɔnɔna la a bɛ ni ŋana kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ mun ye maa caman bɛ yen hali ne dugu jɛra i b'a lajɛ k'a lajɛ n'i kunkolo n'i b'i dala fɔlɔ denmisɛnninw kunda mun ye maanifin de bɛ ka sa cogo min na o bɛ ka sa ten denmisɛnw bɛ ka tunu cogo min na o bɛ ka tunu ten denmisɛnw joli bɛ ka sama cogo min na a bɛ ka sama ten nin bɛɛ kɛra sababu ye mun ye Sikasokaw k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ u y'u bolo dɔn kɔni k'a sin yɔrɔ mun ma o de Kinɛti maaw ye ko nin baara mun n'a bɛ ka ta ka olu sɛgɛrɛ tan ko cɛcɛ muso tɛ koyi ko Kinɛti maaw ninnu ko olu de don Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Mamasoni ani Wayarima den i n'a fɔ an y'an da don a la kunun cogo min na Abu Safunɛ Jara a bɛ ni ŋana kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ denmisɛn de bɛ tunun cogo min na o bɛ tunun ten i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye denmisɛn de kan bɛ tigɛ cogo min na u kan bɛ tigɛ ten denmisɛn de joli bɛ sama cogo min na u joli o bɛ sama ten Fatirikeba ka fɔ la o siratigɛ de la ko mun ye jama kɔni fɛrɛntan u wulila k'u kunda mun ye Kinɛti o kan o sabu u y'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin baara jugu in k'a kɛ mun ye Mamasoni ani Wayarima den o kɔnɔna la ko maa
woro te koyi ko munye kinati ma ko ni ko oredo o siratika la ma ko nonton olu ko ni yolu bela jelen ko jeni ma munu ko ni no oli kinati barakala yi do ye duru do fian la ni ngatu kalfa do mu police la kaula pere maro ansema o konna ula patiki baka fola ako onata pe ibena ka fo ko mu ye tenendo o te kuni wa munye albi mu ye siga so ko ku se bokoro diminendo uyu kunda mu ye pere maro ansema o konna la pinati ma munu tobe kinati ma to munu be munu kelema ka tu kalfa do police la ko feren dabal ka ko lu fene bela jelen ke c'est tout c'est fini o siratika la gouverneur mun na ale be siga so konna la ale ko ni wuli ka job bele ko ke wala samu ye manifu me se ka jusba doni ko u kunji la to muna ko nyanya ni njama jolen ko ni la patiki baka fola ame domina na foko bi siga so dugumu be mama soni ani warima de o konna la agelale no foka foko agelale ndo o sabuga mu ye ma chama ne biga ira ka fo ni kinati barakala nu ku ka barata dore manifu jolimi ku ka barata dore ku ka manifu ngulo ko tige ku ka barata dore manifu piya shifere nu ko bara ko buluda kinati barakala ni duya jamna ka laje malido mbala ivoire mbala burukina be mbala gadona na tawla ubela jele ngole no muye kiri bunakun okena okan patiki baka fola ali munye ankati bele fena ko odala la ni watina magnifique ma konoto mun o salen flen nye ma konoto aka wakisa ka na ke tokoji am domina na foko bi da be kinati mawye suna ko ntu ye munye siga so konnala mama soni anini warma de o konnala na foni fleni anya samaka bo indépendant o konnala abu safna jara ibunya bala umar bari ale kalim kala tigi bunya o bala bini kero ko fonni ya le bla indépendant ni ya le bla yani tere talke ha ni tere ni de hray ha e magnifique pièce eh chef pièce e cheme magnifique pièce ha o de bi fere ni nduguina shimila o de dugu jara ibiti bolo da de kuna fola kala ne kungulo be warma de sikaso ani mama soni adugu kono awa warma de ani mama soni sikaso dugu kono na yoro do otaya mama soni o fana na ka quartier do awa sikaso ko klobanga o de dugu jara ibiti bolo da de kungulo la de folo kala je na kungulo ba akandala yeah ama jagoy kalo kelen kono la mamu sarai demsani mun tunna akatani matan koy nin ko kanga nyai la nin ko kanga nyai akoko ni mebu ye kiri buna kun kelen ka saw okake kinati maw suno ba ye da kon taw kana ako dabla de kan ko nyai ni mama ke ako jukoro bolo ka da bela jelika ni minga kan réseau national no be jamana ko na la frega ka réseau no ye réseau kanga chidi ka démanteler ay ama fa ngo unodo de o ma bon da ko ne ay ama fa ko unodo ga ko do be jamana ko na la ko nga jatimne ni akanga jatimne iklobala abo ni kinati mun flani ani ayro do fana be ko langiri tiwa ma doni nunu ne ba fa ko abu safina jara kibe wa mugasara ko ndaro ba fa to ko na ko sambi ko non ibo ko kalo ko wa bisa wabdima kalo wabi saba awo barati wabi saba ye ma dama ngusi jamana ngono ada kusi ka bonko so wallahi mais nata ko jugu de be ma chama do da fene fe odo nata ko jugu abana nata boya ko jugu o de be mo soro ye ma dama ngusi jamana ngono wallahi da tala aywa ne ba chama do aywa kosobe ali do wati do era ko na se ka ba dabrin de la ngo fende kun o tigika fende ekun balamso ira ni ngoy ko be fende ekun fende mu bi bolo no so ma shele ka bi bolo o ta kalama ka fo éclairé men ngon no ni alors fende mami nyere kun be ki yere nyini na pura ko makana boku be na janda ela awa fende mami ngun fa be ne nege alors oui ma sœur vas-y tika chife aywa ka nya farima bini kero ko fo ni bela jele temene ko fe men boludo na boni sebe mini o jwa ko les démocrates Abdoulaye Ba ka tebeno ay ka do ka fo ame wati mine ko me bi wati bela jele ame se kuma kelinga o de ka fo malidon bela jele ka do ka fo bela jele ni so goyalembe Francis Koro ame wati mine ko me 600 ani jamani ni ya ta ka laje aka ja farafina yere bela jele ko dimine me Francis Koro ame wati mine ko me bi Koro ma sirti dorere ka do ka fo wati
waati tɛmɛnenw na ko ni maa min hakili b'a la san 2013 waati min na i ka dɔn k'a fɔ Jɔnkuna Tarawele transition ɲɛmaa kun don a waati min na i ka dɔn k'a fɔ ko Bamanjiw k'u kun ye gwɛlɛya k'a ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ a ka ja don dɔ yɛrɛ kun fɔra i ka dɔn k'a fɔ ko Bamanjiw k'u y'a yira k'a fɔ ko u nana juma seli Bamakɔ misiriba kɔnɔ misiriba ka fɔ la ko donni kama a k'a dɔn k'a fɔ Jɔnkuna Tarawelew k'a dɔn k'a fɔ ka se politiki maa wɛrɛw ma u ye wulikajɔ u y'a boloda wulikajɔ min sababu la i ka dɔn k'a fɔ Barikani k'a dɔn k'a fɔ olu ye Mali sɔrɔ n'o ye Francis Sɔrɔsilakaw ye k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda Bamanjiw u bɛ se ka lasegin cogo min na o de don kama a ko o waati la i ka dɔn k'a fɔ maliden caman de tun bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u ye tɛgɛrɛ fɔ Mali drapeau bɛɛ lajɛlen Francis drapeau a ye o ye a bɛ a kɛrɛfɛ du caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko Francis drapeau k'o sigira o bɛɛ lajɛlen sanfɛ caman bɛ yen ko dɔw yɛrɛ y'u den to a da Francis la a ka ja jamanikuntigi min kun bɛ a waati min na k'a dɔn k'a fɔ a ka ja kɛlɛ yɛrɛ a ɲɛmaa dɔw tun bɛ Francilakaw jɔ a la k'a dɔn k'a fɔ ko maliden dɔw tellement que malidenw kɔndana k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni waati kama a ko i k'a dɔn k'a fɔ an ye tɛgɛrɛ sɛbɛn fɔ Francilakaw kun k'an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko an bi n'a fɔ faamuyali a bɛɛ kana dɔɔni dɔɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ja Fransi bɛ ko wɛrɛ kunna yan min de k'a dɔn k'a fɔ anw lakanani ye min de k'a dɔn k'a fɔ jadi kɛlɛ a bɛ se ka ban cogo min na kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko Fransi bɛ ko wɛrɛ kunna walima a na kɛ ni Fransi bɛ ka ko wɛrɛ laɲini a na kɛ ni Fransi bɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mani a camancɛ bolo ka taa bila kɔrɔfɛ bolo la bibi na i ka dɔn k'a fɔ ko maliden caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ o dugu kɔnɔ Barikani kɔni wulila k'a dɔn k'a fɔ ko a b'i kunda yɔrɔ o yɔrɔ kan k'a dɔn k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw walima nin population kɔni bɛ wuli k'a dɔn k'a fɔ ka sira k'a da Barikani maaw ɲɛ k'a ka ja ka gabakuru k'a fili u ma k'a dɔn k'a fɔ ko nin kelen kɛ bɛ sababu ye min b'a jira k'a fɔ ko Barikani maaw ko u commande maaw ye bilen k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali in kɔnɔ yan bilen a k'a dɔn k'a fɔ waati o waati Barikani maaw wulila k'u kunna yɔrɔ o yɔrɔ kan k'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ sɔrɔ minnu ni u bɛ taa sira da u ɲɛ u b'a yira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ malidenw ko u ɲɛ yɛlɛla malidenw ye faamuyali sɔrɔ kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko Fransi bɛ anw fɛ yan fɛn min na bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko Fransi bɛ yan ale ka intérêt kama walima Fransi bɛ yan a ka laɲini kama o laɲiniw ti dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ nafa sira caman na olu bɛ anw ka dugu in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ hakaja pétrole ka taa se fɛrɛw ma bauxite k'a dɔn k'a fɔ ani phosphate nin bɛɛ lajɛlen ye dugu jukɔrɔ nafafɛnw ye minnu ni a bɛɛ lajɛlen ka ca a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ parce que i b'a ka fɔla waati min na k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ale kɛlen filɛ ka ɲagini bere ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ Fransi kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ ka CEDEAO sankɔrɔta olu bɛ ka CEDEAO jukɔrɔma cindi k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere in bɛ se ka sinsin cogo min na parce que i b'a ka fɔla ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲininkali tɔ min a bɛ yen munna Fransi bɛ jamana in kɔnɔ bilen k'a dɔn k'a fɔ jamana min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a denw y'a yira k'a fɔ ko u nege t'i la walima i nege tɛ u la i bɛ ka mun ɲini u ka jamana in kɔnɔ bilen i n'a kun ye kɛlɛ min ye n'u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ bɛ se k'u ka kɛlɛ kɛ ko i bɛ ka mun ɲini bilen munna i tɛ taa i ka jamana kɔnɔ i k'u ka jamana bila u ye parce que i b'a ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ko Fransi ko a échoué sira bɛɛ lajɛlen kan Fransi ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ conseil de sécurité de l'ONU k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o yɔrɔ la min bɛ se k'a to Mali bɛ se ka sɔɔri dingɛ kɔnɔ hali bi dingɛ min k'a dɔn k'a fɔ an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ o la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ o jaabi la o jaabi ti dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Fransilakaw u y'o laɲini min kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko u échouera o yɔrɔ la Fransilakaw k'a dɔn k'a fɔ hali bi u échouera sira caman fɛ min bɛ tali kɛ Asimi Goïta k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka transition in a kuntala a bɛ se ka sama a nɔfɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ u y'o wulikajɔ o boloda wa k'a dɔn k'a fɔ ko u échouera o fana na hali bi k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta ko a bɛ fanga kɔnɔ wa hali bi don kɛrɛnkɛrɛnnen den min b'a yira k'a fɔ ko min na kɛ transition kuntala a na jɔ don min na k'a dɔn k'a fɔ hali bi ko dama don o kɔrɔfɔw la da bɛna don a la parce que i b'a ka fɔla min bɛ tali kɛ embargo la u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔn cogo min na ka Mali k'an minɛ k'an bila gwɛlɛya kɔnɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fankelen sɔn mɛ k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fankelen a ma sɔn da i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ chinois la min bɛ tali kɛ rusilakaw la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ conseil de sécurité de l'ONU kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko Mali ani ɲagini man kan o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ ko maliden caman de bɛ yen farafinnaden caman de bɛ yen minnu k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ ka wulikajɔ k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ se ka bɔ gwɛlɛya kɔnɔ cogo min na parce que i b'a ka fɔla ni o ye Abdoulaye Ba ye Abdoulaye Ba a y'a yira k'a fɔ ko maliden dɔw bɛ yen minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye tubabula jɔnw ye dɔw ye tubabu jɔnw ye olu kɔni bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda Fransi kɛrɛfɛ min bɛ se ka to anw bɛ se ka teliya cogo min na ka taa élection na élection min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ se ka sigi cogo min na ka dɔn fanga la parce que i b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu k'a dɔn k'a fɔ maliden wa ko an ɲɛ yɛlɛla bi koyi maliden k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ fɛn kalama dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali min k'a dɔn k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na k'a dɔn
fɔ 1884 waati k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o Mali ko tɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ 1884 waati k'a dɔn k'a fɔ ko o Mali ko o tɛ koyi maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ka indépendance min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ maa kun bɛ se k'a ye k'a fɔ ko indépendance yɛrɛ tɛ nin ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ indépendance min don a b'i n'a fɔ bɛn kɛra fɛn dɔw de la k'a dɔn k'a fɔ ka sɔrɔ ka indépendance k'a di ni o k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi k'a bila a kunna k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ o jɔnyanjuru min bil'o ye ko nin ye an bɔlen y'o la koyi wa k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ segin ka don o da fɛ tuguni Masiri filɛ nin ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ Abdoulaye Ba ale ka sɛbɛn don Abdoulaye Ba foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati nalen démocrate Abu Safina Jara ne ba ale sama ka gɛrɛnna tiɲɛtigi a kumara a ko ka ɲɛsin mun ɲɛsiraw maaw ye ɲangili bere mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ a ka ja fo ka taa bila UEMOA maaw la k'e ko malidenw an labɛnnen don ka gɛlɛya ɲini ka a kuwa kɔlɔlɔ mun n'o bɛ gɛlɛya in na ko an labɛnnen don a kuli o kama wa tiɲɛtigi ale de kumani don le démocrate o kɔnɔna o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa caman bɛ ka nin kɛ i ka nafasɔrɔ sira ye ka an marabaaw k'u bila fili o la koyi o sabu kɛ mun ye malidenw an bɛ don min na n'a fɔ ko bi e ko anw labɛnnen don mun ye kɔlɔlɔ mun n'o bɛ nin sanction in na anw labɛnnen don a kama wa o siratigɛ de la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commerçant opérateur économique caman bɛ yen nin waati na olu kɔni b'u k'u da kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ mulansi koyi o sabu kɛ dɔw ka baama fa dɔw ka nati ja hali n'o y'a sɔrɔ an ka marabaaw n'o bɛ autorité de la transition ko fɔ olu ye ŋaniya kɔni k'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan mun ye da dumunifɛnw ye olu bɛ se ka sɔrɔ lafiya o kɔnɔna la cogo min na nka mun ye tiɲɛtigi ye a ko ni donna an ka suguw kɔnɔna la bi i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ko o yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ko sigaro n'i donna sugu kɔnɔna la bi i bɛna ye k'a fɔ ko dɔ farala o sɔngɔ kan ani ka fara fɛn caman o kan nin dun ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya nana an ka jamana k'a sɛgɛrɛ a ma tɛmɛ dɔgɔkun damadɔni ɲɔgɔnna o kan dɔgɔkun kelen fo ka n'a bila dɔgɔkun fila la a ti tɛmɛ o kan wa mun ye fɛn caman ko o jɔlen don an ka jamana o kɔnɔna la a ko n'i taara diboli o tɛ mun ye anw ni Sénégal o frontière ye wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye camion caman de o de tonen bɛ o yɔrɔ in na ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ ba Maliba anw bɛ mun na don Sénégal jamana o kun mun ye kɛrɛfɛ jamana foyi tɛ mun b'o la don Sénégal jamana o kun mun ye 2020 o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CFA wari miliyari 474 a n'a kunkan fɛ ko anw b'o lase Sénégalikaw ma mun ye Côte d'Ivoire i bɛna ye k'a fɔ ko olu ta ye CFA wari miliyari 100 ani miliyari 10 a n'a kunkan fɛ République de la Guinée olu ta ye mun ye miliyari 85 a n'a kunkan fɛ mun ye Gambikaw ye olu ta ye miliyari 64 ani kila fo ka n'a bila mun ye Guinée Bissau kaw la olu ta ye miliyari 32 ani miliyari 32 a n'a a kunkan fɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a ye anw ka jamana an bɛ fɛn min na don Sénégal kun ni jamana ninnu si tɛ mun b'o la don Sénégalikaw kun nka fatigiba ka fɔlɔ min ye tiɲɛtigi ye ni gɛlɛya mun n'a talen filɛ k'an ka jamana kɔni ko o sɛgɛrɛ wulikajɔ ka kɛ joona koyi a bɛ kɛ sababu ye mun ye an ka wakane a bɛ sɔn ka sɛbɛkɔrɔ fɛgɛya dɔɔni o sabu kɛ e ko malidenw labɛnnen don wa an labɛnnen don k'an disi k'a da mun ye sanction in na wa ɲininkali to min ko a bɛ sigi ye o siratigɛ de la mun ye an ka jamana kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye balo dumunifɛn bɛ bɔ anw fɛ yan cogo min na a bɛ don anw fɛ yan cogo min na anw ta bɛ bɔ anw dɔw fana taw bɛ don anw fɛ yan o siratigɛ de la ko mun ye embargo mun n'a talen filɛ k'an ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ a tɛ maa si kɔni a to arranger a bɛ kɛ sababu ye ni wulikajɔ ma kɛ joona an ka économie an ka sɔrɔbolo sira minnu bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye ni ka a caman kɔni ko o daji Abu Safina Jara fatigiba ka fɔlɔ mun ye tiɲɛtigi ye a ko waati sera mun ye an marabaaw u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye da dumunifɛnw olu bɛ ka gɛlɛya minnu ka y'a nin waati in na an ka sugu kɔnɔnaw la ko fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ mun ye o bɛ se ka jigin cogo min na mun ye u y'u ka layiru ka mun di o yɔrɔ in na layiru in bɛ se ka labato cogo mun na o sabu kɛ mun ye ko nin jateminɛ k'a lajɛ mun ye jagokɛlaw ye commerçant olu de kɛra sababu ye ni ka Baba Modibo Keyita fanga ni k'a kɛ c'est tout c'est fini wa i bɛna ye k'a fɔ mun ye commerçant u ye fanga fɛnɛ caman ni ko o dafiri mun ye sɔngɔ o yɛlɛ kojugu o fɛ fatigiba ka fɔlɔ min ye tiɲɛtigi ye a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi an jɛkɔlen don ka wulikajɔ k'o kɛ an ni siraw ma an bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na waati ka fɔ kalata a bɛ kɛ waati mun na wa waati mun na a bɛ taa bɛɛ lajɛlen nisɔndiya o fɛ maliyɛnw bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna la cogo min na fatigiba ka fɔ la a ko k'a daminɛ an ka jamana indépendance la fo ka n'a bila bi la Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ an ka malidenw an m'an disi gosi n'an ka sɔrɔsilakaw ye koyi fo ka taa fara mun ye an ka équipe nationale kan
n'o bɛ les aigles du Mali o kɔfɔ gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo a gɛlɛya fara nɔgɔya kan malidenw an b'olu kɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la nka i bɛna ye k'a fɔ o sira la mun ye politicien dɔw kɔni ye politicien jugu dɔw olu y'u profiter o de fɛ Abu Safinɛ Jara k'an ka jamana in nafolo k'a bɛɛ lajɛlen ka a sɛlɛ ka jamana ni ka a sigi samara o kan o sababu u y'a dɔn k'a fɔ an ka malidenw an b'an ka sɔrɔsiw fɛ wa malidenw an b'an ka équipe nationale n'o b'an ka les aigles du Mali ko fɔ an b'o olu fɛnɛ o fɛ Matigiba ka fɔ la a ko wulikajɔ ka kɛ joona mun ye retour à l'ordre constitutionnel mun ye fanga ko a bɛ se ka sigi joona mun ye bɛɛ fanga o kɔnɔna o la wa waati ka fɔ mun ye kalata a bɛ kɛ waati mun na o n'a kɛ sababu ye mun ye an dɛmɛlikɛla jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ communauté internationale ko fɔ olu ka dɛmɛ caman bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ na an ka jamana o kɔnɔna o la n'o nana n'u ka dɛmɛ tigɛ Abu Safinɛ Jara ko worobinɛ ko a bɛ sɔn ka datugu ko ye Matigiba ka fɔ la min ye cɛntigi ye hali bi a kumana dɛ a ko n'i ye ko nin jateminɛ k'a lajɛ wulikajɔ ka kɛ joona i n'a fɔ an ka jamana sara sunba mun bɛ yen mun ye an ye mun ta mun ye 25 février 92 ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ joona mun ye fanga politigima minnu na a ka kan a bɛ se ka kalifa olu ma cogo min na don n'a nataw la waati ka fɔ mun ye kalata ko a bɛ kɛ waati mun na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le démocrate ale kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la. Bete politigima ninnu pressé kun ko retour à l'ordre constitutionnel pourquoi cɛw ka to jamana ka basigi fɔlɔ i bɛ datigi to yen a ka da sago fɔ sinon i b'a to yen le retour à l'ordre constitutionnel là est très bien mais le fait que jamana bɛ dankun mun na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama maa yɛrɛ man k'i da bala nin kuma nin kɔrɔfɔ in na politigima wa alors u to yen u to yen alors u to yen ayi u to yen ka taa i t'a la ko ça chauffe à Sikaso dɛ n y'a dɔn par rapport à l'article là Sikaso ma nɔgɔ bi dɛ Sikaso ma nɔgɔ ayi da bɛ sunɔgɔ ti yen ayiwa i bolo da an ka taa peut-être k'a fɔ nouvelle horizon ɲɛdankura n bɛ n bolo don ka segin a kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ Kati la covid 2019 a k'a dɔn k'a fɔ dutigi cɛ caman de bɛ yen minnu k'a dɔn k'a fɔ ni u bɔra ka caya fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mairie kɔnɔna na k'a fa i ko dakɔnɔ ɲi k'a dɔn k'a fɔ CFA wari 10,8 min k'a dɔn k'a fɔ ni o kun kan ka di dutigiw ma k'a sababu kɛ bana cɛjugu min k'a dɔn k'a fɔ ni a kun ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen sunu a ɲɛ minɛ i la ni o bɛ wele ko covid 19 a k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita la ala lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ CFA wari miliyari 500 k'a dɔn k'a fɔ ko a kun ye o bolo da CFA wari miliyari 500 k'a dɔn k'a fɔ hakaja fɛn caman kun bɛ a kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ hali CFA wari 10,8 bɛ ɲango la k'a dɔn k'a fɔ ko o kun kan ka di dutigi dɔw ma dutigi minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni gwɛlɛya ni a bɛ olu kan parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni bana cɛjugu ye Ibrahim Boubacar Keita bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko waati min na a bɛ fanga la kɛrɛnkɛrɛnnenya avril kalo tile 10 san 2020 a k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita waati dɔ la a ka discours dɔ sɛbɛn ko a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 500 la walima i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 500 n'i ma ɲinɛ o don k'a dɔn k'a fɔ ko a na o ta k'o di jamana kɔnɔdenw ma parce que b'a ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ yelenko la kuranko maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalo 4 baɲanko la ko kuran o na ta ka di maaw ma nɔgɔya kɔnɔ ha ka jan fu yɛrɛ la parce que b'a ka fɔ la balo tɔni 56 tonnes k'a dɔn k'a fɔ ni o ye balo tɔni 50 ani wɔɔrɔ baɲango wa ko o na ta k'o tila jamana kɔnɔdenw maa caman maaw ni ɲɔgɔn cɛ du minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu sugandira k'a dɔn k'a fɔ ko olu k'a dɔn k'a fɔ olu ni a ka kan parce que b'a ka fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko hakaja waati dɔ la wulikajɔ caman bolo dara min b'a to k'a fɔ ni maaw ninnu bɛ se ka u ka balow sɔrɔ cogo min na hakaja hali ni a y'a sɔrɔ a tilali a kɛra a ɲɛjugu kan parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko Kati mairie a fara i n'a fɔ ko dakɔnɔ ɲi parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 25 tɛmɛnen k'a dɔn k'a fɔ Kati mairie a fara i ko dakɔnɔ ɲi maaw bɔra ka caya kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɔra sababu min na o de ye k'a fɔ ko jamanikuntigi a ye kɔrɔfɔ min fɔ a ye lawudu min ni a y'a ta k'a dɔn k'a fɔ ko u ye fara ɲɔgɔn kan ka boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ Katikaw bɛ se k'u ka wari sɔrɔ cogo min na parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ jama kɔni bɔra fɛn min bɛ tali kɛ tile kuru la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw walima Katikaw u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi u tɛgɛ ma se ka da wari in kan koyi parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Katikaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni a ma ɲa nin cogo in kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko a ka kan u k'u ka wariw bila Orange Money na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka wari sɔrɔ i ka so nɔgɔya kɔnɔ cogo min na parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Mamana Ture ale ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ maa kɛmɛ ani 24 walima du 1,024 k'a dɔn k'a fɔ ani a kunkanfɛn du 20,000 20 ba 100 de don
124 000. Du ba kɛmɛ don. Du ba kɛmɛ. Du ba kɛmɛ ani mugan ani naani. O don. Ménage. O don. O don. Gwa sakɛ. Gwa de don. Gwa kɛmɛ ani mugan ani naani. I k'a dɔn k'a fɔ a n'a kunkanfɛn. Kosɛbɛ. Ko olu kɔni lakodɔnna Bamakɔ. I k'a dɔn k'a fɔ ko wari in kun kan ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. I k'a dɔn k'a fɔ hakɛ min kan ka di olu ma ko o kun kan ka di nin hakɛ bɔlen ma. Parce que ne b'a fɔ la min bɛ tali kɛ Katikaw la. A ma a bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔnin donna a kɔnɔ. Ka d'a kan du minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu sugandira. N'u ni wari in ka kan. Walima n'u ni balo ninnu ka kan. Maa caman de bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ma se k'u tɛgɛ da u ka balo kan. I b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an sera waati dɔ la. Bɛɛ lajɛlen kun ɲɛna k'a fɔ ko wari in a na di. Nka maaw sigima jɔlen bɛ. Maaw hakili bɛ wari in kan. K'a fɔ o waati la k'a fɔ sisan ma. K'a dɔn k'a fɔ ko wari a ma sɔrɔ koyi. I b'a fɔ o de sababu la. Katikaw u bɔra ka caya. Ka ti mairie k'a dɔn k'a fɔ ko da kɔnɔ ɲi. Min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ 10,800 na. A k'a dɔn k'a fɔ ko jama bɔra ka caya. Ko maaw tilenna i k'a dɔn k'a fɔ 10,800. I k'a dɔn k'a fɔ ko wari sarala kɔni bɛ ka dɔw ta sara. Jama yɛrɛ caya kojugu. E ko bɛɛ lajɛlen sera k'a ta sɔrɔ de. O de sababu la dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin sababu ye min ye u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ. N'a ma ɲa k'a fɔ ko Orange Money k'o bɛ se ka kɛ sababu ye wari ninnu min sɔrɔ cogo min na. Mobi kasi ka taa se a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Wa i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u ka wari ninnu bila o kɔnɔ. Walasa mɔgɔw ka se k'u ka wari sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min. Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛn don. Nin ko in kɔni ni sɛbɛkɔrɔ cayara dɛ Abu. Wari bɛ ka di dɛ nka a di cogo ni. Mais e bɛ se ka taa jama lajɔ cogo di? Temps de ta. Ayi. Wari de tɛ ka. Katikaw ye nin mun yɛrɛ kɛ nin tɛ kɛ o. E bɛ se ka taa jama lajɔ cogo di? Ka wari sara jama la nin cogo in na. Ka wari di nin bɛ se ka kɛ cogo di? Nin jama baden. Nin ye ko jɛlen ya? Ko jɛlen dɛ. K'a bolola sara. A ma fɔ ten o. Ni fɛn mun bɔra la o t'i kun ye. Awɔ o y'i kun ye dɛ. Ni wari ko kuma nin cayara cogo min na. A cayara. Jalakɔrɔji yɛrɛ ta. Aw yɛrɛ ta bɛ cogo di? A b'a ɲɛnabɔ yɛrɛ. Aw ta bɛ cogo di? Jalakɔrɔji yan. N t'a dɔn a ko bɛ cogo min na yɛrɛ. Walahi n t'a dɔn. U ye maaninfinw tɔgɔ sɛbɛn. Ne kɔni t'a dɔn nin wariko in bɛ taabolo kan. Walahi n t'a dɔn. Wa a bɛɛ bɛ taa koyi. E nin bɛ se ka kɛ cogo di? Katikaw yɛrɛ kunnajaraw. Au moins olu ye dɔɔnin sɔrɔ. Jalakɔrɔji dɔrɔmɛ ma di yan. Awɔ. Safo dɔrɔmɛ ma di. Safo bɛɛ ten. Safo fana bɛɛ ten. Maa si ma dɔrɔmɛ sɔrɔ yen. Wa maa minnu fana bɛ k'a ko labɛn an bɛ don min na ko bi. U jɛlen tɛ. N y'a dɔn. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na. Sɛbɛn dɔw m'a fɔ k'a fɔ ko hali maa bɛ se k'a fɔ ko dɔw bolo se m'a wari ma. Ayi n'i y'a dun f'i ka sa. Ayi b'a bɔ. Ayi mais a tɛ se ka bala kunbala ka mɛn bala kunbala nɔ nin cogo in na tan. Ayi sinon o bolo se mɛ mun koyi. U nana enregistrement kɛ. U ko mun ye janvier. K'u bɛ n t'a dɔn ko janvier. K'u bɛna mɔgɔw ka wari di. Mais fo sisan a ma di. Ayiwa. Bon u tilala ka na kɔfɛ ko ɲaamin dɔ donna a ko la. N ko maa ninnu nɛn 75 de b'u da kɔrɔ. N y'a dɔn. Nka wari in kɔni a tɛ to yen dɛ. N y'a dɔn. Wari tɛ to yen. A tɛ to yen. A tɛ se ka taa mun ye denbayatigiw k'u tɔgɔ sɛbɛn. Ko sabu ka wariko in ɲaaminen don fan bɛɛ de fɛ. A ɲaaminen fan bɛɛ fɛ. Fan bɛɛ. Fan bɛɛ bɛ ta. Kabi salon nin ko in bɛ sen na. Ayiwa. Jamusabugu. Bete. Anw ka dugu bilama. Jamusabugu. Awɔ. Accident. Mun bɛ yen. Don o don accident bɛ kɛ. Mun bɛ yen. Gidɔrɔn kɛ. Gidɔrɔn. Ma wulikajɔ boloda ko yɔrɔ min ma gidɔrɔnne. Awɔ. K'o bɛ ka maaw fa wa. Awɔ. Min fana gidɔrɔnne mɛ. O fana ka maa fa ta ka ca gidɔrɔn min ma gidɔrɔnne. K'o tɛ gidɔrɔndilanlaw nɔ ye o tɛ faso nɔ ye. O ye an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka incivisme ye. Awɔ. Siga t'a la. I tulo b'a la. Awɔ. An b'a fɔ o yɔrɔ. Siga t'a la. Bete ni Siraban Kasara ka jɔ kɛ. Ni mairie maaw ma wuli ka jɔ kɛ. Wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Remorque minnu bɛ na ni ciment ye. N'olu bi jɔ butigi daw la. Sirani tɛ bɛrɛ ye. Aw bɛ taa jɔ. Olu de fana bɛ n'u ka remorque jɔ an ka siradaw la. Ka sirani jɔya. Sira in bɛɛ lajɛlen gɔlɔngɔlɔnnen don. O t'i yɛrɛ ye. N'u ye remorque jɔ. Mɔgɔw bɛna don tournée kɔnɔ. U bɛna 3e position na. Dɔw bɛna don 4e position na. Ni remorque jɔra ka sira fa bɛɛ lajɛlen ta. Ni dɔ bɛ ka taa côté dɔ in na. Min bɛ ka na côté dɔ in na o t'a kelen 3 ye wa. O y'a kelen 3 ye. Accident de bɛ ka kɛ ten o cogo la diɲɛ don o don an ka dugu kɔnɔ. Mairie mɔgɔw ka wuli k'u jɔ. Mairie mɔgɔw ka wuli k'u jɔ dɛ. U ka wuli k'u jɔ. Kununko. Cɛmisɛnw bɔra. A ka ca dɛ. U ye mairie magɛn. Nin fana u taara mairie la. Ka t'u ta da faamaw tulo kan. N'o ye mairie baarakɛlaw ye. N'u ma fɛɛrɛ kɛ. N'u ma wuli ka jɔ bolo da. Fɛn min bɛ tali kɛ remorque minnu bɛ fa ciment na. Ka na ravitaillement kɛ. U
ka kuma ni u ye k'u jɔ u jɔyɔrɔ ɲumanw na k'u gare yɔrɔ ɲuman na haka ja k'u gare yɔrɔ dɔ la mobili fitininw bɛ se k'u salo kana tɔgɔ min na k'u ka baara kɛ o kɛcogo la kɔnɔ tɛ ko n'u bɔra don o don nin kɔfɛ ko ninnu n'a si k'u na tabila bɛɛ la ayiwa an kɔni ta ye ci lase yanni an ka don a ko sabali n'Ala sɔnna ma mun ye mairie maaw u ka wuli ka fɛɛrɛ sɔrɔ ko in na ni Ala sɔnna Bamakɔ yɛrɛ filɛ nin ye Abu mina mun fiyɛ na Bamakɔ n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ sira de tɛ yen sira tɛ yen bon mun ye bolimafɛnw ja olu b'u jɔ yɔrɔ la ten sira nin ka jɔ dɛ sira nin ka jɔ dɛ sira in ka dɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la mètre 7 sira in ka dɔgɔn a tɛ tɛmɛ o kan a largeur tɛ tɛmɛ 7 mètres kan awɔ tiɲɛ yɛrɛ la Jamusabugu ka taa yɛlɛ ka taa sira in ka dɔgɔn a sira ni min kɛra goudron ye partie ni min kɛra goudron bɛ daminɛ Jamusabugu la a ma se Nɔnsɔnbugu kosɛbɛ o furanjɛni a sira nin ka dɔgɔn kojugu ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Abu Safinɛ Jara nin waati in na mun ye Biso Sise an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Lome o kɔnɔna la mun ye Aso Mana Danbele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Mahama Samake an bɛ foli ta ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Aruna Kane Paps an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na ale ko mun ye région de ayi fɛn wagati yɔrɔ in tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin Mɔti jamana nin waati in na ko a sumalen don basigi tɛ basigi bɛ yen k'a bɛ ka na basigi bɛ yen an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka basigi sabati ko Bajangara yan fan fɛ ko basigi ko saba tabarikala Abu Safinɛ Jara foli ni tanu ni walima dɔw bɛ taa ni ka bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi an bɛ laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ se k'a genge olu k'a sɛbɛkɔrɔ genge maa minnu bɛ se ka kɔlɔsi k'o ta olu ka kɔlɔsi k'o ta maa minnu bɛ se ka baara o baara kɛ min tɛ tutu ye olu k'o kɛ nɛgɛ ɲɛ 19 waati les aigles du Mali an ka samata sigaw siga t'a la ani mun ye Guinée équatoriale kaw bɛ kari ɲɔgɔn na dɛ mais n ye kɔrɔfɔ dɔ mɛn ko coup d'état kɛmɛ jamana minnu kɔnɔ k'olu fana bɛ ka sebaaya sɔrɔ kani kɛnɛ kan kɔrɔfɔ in ye tiɲɛ don wa coup d'état kɛ jamana ninnu ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ka sebaaya sɔrɔ komi an tɛ ballon ko kɔnɔ kosɛbɛ n tulo b'a kuma la maaw da bura o tɛ wa o don yɔrɔ komi an tɛ ballon tan ko kɔnɔ awɔ a bɛ ka kɛ ten o n y'a dɔn a bɛ ka kɛ ten o de don awɔ c'est ça n'Ala sɔnna ma an bɛ Guinée équatoriale kaw an b'u ta ka na n'u ye bi k'u kɔ kan k'u fili ka taa k'u amorti k'a sen da kan k'u tereke a tigi a fɛ a banna Ala k'o kɛ wa ni Ala sɔnna ma 19h pile bi an bɛ sebaaya sɔrɔ bɛɛ k'i sɔgɔ Nura FM na a banna ni Ala sɔnna en direct awɔ directement Facebook kan 94 fréquence kan a tɛ kɛ basi ko a n'a bɛ dɛsɛ nka an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dugawu kɛ an bɛ tila k'a ɲini maliden minnu bɛ nin waati in na Guinée équatoriale a ye ci lase u ma i n'a fɔ an ka lasigiden minnu bɛ Guinée équatoriale o k'u ma a gɛlɛya fara nɔgɔya kan u k'u hakili t'u yɛrɛ la a gɛlɛya fara nɔgɔya kan Mali gagnena u k'u hakili t'u yɛrɛ la Mali ma ayi non o fɔli tɛ foyi tiɲɛ Mali gagnena u k'u hakili t'u yɛrɛ la Mali ma gagné u k'u hakili t'u yɛrɛ la mais c'est ça o sabu an ka ko ma nɔgɔ mɔgɔ min bolo ka kɔrɔ yɛrɛ an bɛ dugawu de kɛ Mali ka gagné an ka ko ma nɔgɔ mɔgɔ Guinée équatoriale olu kuma dama bɛɛ ye nin ye awɔ bi man daminɛ o fɛ yen dɛ an ka ko fila dama ma nɔgɔ Malanta samata sɛgɛ bɛ na dolanti malidenw ye dugawu kɛ Ala bɛ yɔrɔ ye a tɔ bila ka wulila nama kɔnɔ nani kul a banna sisan o tɔ minɛ ni dɔnkili ninnu ni dusu jigin a ye bɔgɔ kɔnɔ 7 arama ma don an ma kɛ dɔnkili kala bi siga t'a la dɛ Iso y'a kala fɔ n kɔ ye mankan fɔ Abu Safinɛ Jara foli ni tanu ni walima dɔn a bɛ tani ka bɛɛ lajɛlen ko u sɛgɛrɛ mun ye Bulaya Tarawele président ka dugu kɔnɔ la Jinɛ Sokala la Bulaya Tarawele an bɛ foli tani ka a sɛgɛrɛ Mamadu Kunbɛ nin waati na ko o sɔgɔlimana mun ye Musa Gabu an bɛ foli tani ka ale sɛgɛrɛ Jalakɔrɔji sugu o kɔnɔ la Alakili Samu Kulubali an bɛ foli tani ka a sɛgɛrɛ Jalakɔrɔji o kɔnɔ la k'u bɛɛ lajɛlen ka u cɛsiri koyi u k'a bila dan na baba ye dɔ daminɛ ka ban min bɛ se nin ale de ye tan jaa bɛ se tɛgɛrɛ fɔ la dɛ awɔ kɛ tan de kosɛbɛ c'est ça a banna Jama Noir Fatim ni Ala sɔnna ma nɛgɛ 19 waati an ni Guinée équatoriale kaw bɛ kari ɲɔgɔn na Jama Noir Fatim dagantigi a banna n'Ala sɔnna an bɛ latigɛ bolila Guinée équatoriale kan o kɛra latigɛ bolila a banna awɔ match banna ne yɛrɛ sugura sura ka celu 3 n ko match banna celu 3 awɔ kosɛbɛ a banna Abu ne foli laban mun b'i bolo i b'o sɛla n kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni ayiwa bɛɛ tɛ i ka dɔn k'a fɔ an kɔni bɛ dubabu kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ aigle du Mali la i ka dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ bi tɔɔrɔ min b'an kan ni malidenw ni an ye sebaaya sɔrɔ a ka jan a bɛ dɔ bɔ an ka sanction na n'an ye sebaaya sɔrɔ a bɛ dɔ bɔ an ka dusuma tɔɔrɔ la kuma an bɛ dubabu de kɛ sanga ani waati
maliden minnu ka dɔn k'a fɔ ni n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'u bɛ Guinée équatoriale jando yɔrɔ lɔ k'o kɔrɔ ko ka ɲi bidi kɛra k'a fɔ an bɛ lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun kɛrɛnkɛrɛnyana Burama Tarawele a bɛ Budikuranin na a bɛ k'an lajɛ directement la an b'a fo ka waleɲuman dɔn Asan Dolo an n'a fo k'a fɔ mairie maaw bɛ k'an lamɛn sa fo commune bɛɛ bɛ k'an lamɛn sanga ni waati an bɛ kunnafoniw sɔrɔ o kuma an bɛ u bɛɛ fo bakurubaya la foli filɛ nin ye Abu Sabina cɛla foli ta ni waliman dɔ an b'a ta ni ka bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ nin waati na maa kana ɲinɛ an b'u hakili la kunun kura ye nɛgɛ ye 19 waati n'o ye 19 heures ye ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye nin kumaso in kɔnɔ la yan ɲɛmaa yɛrɛ a kɛlen bɛ ka taa folikiya belebele kari ka don a kana bi vers zone rouge o folikiya de b'a kana bi ɲɛmaa kɛ awɔ ayiwa o folikiya ne ko ɲɛmaa o nin ye ko ye dɛ jango a ka fasogo ka bon cogo min ale jamana in fɛ dɛ ale bɛ kasi de a bɛ kasi aramu a bɛ kasi o de bɛ a ka banamisɛnnin caya ale ka banamisɛnnin n bɛ ka cɛ de f'i ɲɛna walahi n bɛ ka cɛ de f'i ɲɛna a ta ye fasoko ye fo a ka taa dɔɔni dɔɔni ne ko a ma n ko ni m'i hakili sigi nin fɛn fɛ ni m'i hakili sigi ale bɛ kasi de jamana mana bila gɛlɛya kɔnɔ la dɔrɔn maa dɔ la f'i ka kɛ fali sara boci banna ye a banna non ale bɛ kasi dɛ fali sara boci ale bɛ kasi de walahi a bɛ kasi de Ala k'an sabuɲa a bɛ kasi de Ala k'an sabuɲa waati caman dɔ la a bɛ kɛ ten de koyi kosɛbɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma ni Ala sɔnna ma bon an b'a ɲini malidenw fana fɛ ni samata sɛgɛw n'an ye Guinée équatoriale dasi bɛɛ lajɛlen fana ka u hakili t'u yɛrɛ la mun ye maaninfinw kana girin ko dɔ la fɛn dɔw bɛ yen a ɲɛ kojugu a b'a tiɲɛ o kɔnɔna la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i ka joie ka manifester mun ye fɛn kɔnɔna la basigi o kɔnɔna la walasa a kana na ni gɛlɛya wɛrɛ ye kosɛbɛ kumaso kun kalifolen bɛ Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama ko gafu jɛman ka mandu Muhamadu Kulibali ne bɛɛ lajɛlen kama ko fa misirakaw ka belebele ale tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ la mun ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Yusufu Sisoko Baba Adama Ture mɔdenkɛ ni nɛgɛ kɛrɛfɛ